bisa amena kuma gelearika awara beba do ka foko klefena malien bebe ka kuni bebe ka foko do fara la fem bela jelen so ka beba do foko wakati ka gele bela jelema o kun honna de sama ministry misiglo ma fere ka fon kunani bayala mani ma ale ala tige ka kun fundi lo wi kana anka jega fara no ka kasega da selike wala sta mi ba to fon bebe ka gele mi ya to do be ka fara fon so ka ani olu be ka bara mi ke wala sta malien bela jelen be se ka dunga fake aga soro kono na tuga mina uye fere munu tiga no ka kumu be ka ya la tiga ko kono fu dilo wile ananga na masala wati ni kunu kono wala samu au be be se ka family ke tuga mina ani ne ambela jeli nga jela sulike et l'équilibre des prix des denrées de première nécessité visant à permettre aux consommateurs d'accéder à des produits de grande consommation à des prix abordables et subventionnés. Malgré tout, certains contrevenants se permettent d'augmenter unilatéralement les prix de rentable de tous. Pour préserver le pouvoir d'achat des consommateurs, le gouvernement, à travers la DGCC, a déployé une batterie de stratégies assorties d'un catalogue de sanctions visant à rassurer la population en plafonnant les prix de certains produits de grande consommation. Le respect de ces prix éducatifs plafonds applicables sur toute l'étendue du territoire national demeure une obligation par tous. Et pour le suivi de l'effectivité de ces prix, des brigades commerciales ont été déployées sur le terrain en vue de protéger la population contre les abus liés aux pratiques commerciales frauduleuses. Cet effort du gouvernement mérite d'être salué à juste titre et les consommateurs sont invités à dénoncer tout contrevenant auprès des services de répression de la direction de la du commerce et de la concurrence. Alors, question, qu'est-ce qui peut bien justifier cette problématique de la vie chère au Mali? C'est l'exercice auquel se livre une fois encore le ministre de l'Industrie et du Commerce, M. Mahmoud Mohamed, qui entend institutionnaliser désormais ce cadre d'échange périodique avec la presse nationale et internationale jusqu'à trouver une solution définitive à cette situation qui trouve ses origines dans l'avènement de la pandémie liée au coronavirus, au Covid-19, avec son cortège de restrictions ayant occasionné le ralentissement des activités économiques. Ainsi, pour soutenir le pouvoir d'achat des populations, le gouvernement a pris plusieurs mesures qui seront rappelées tout à l'heure par M. le ministre dans son introduction liminaire. Et cette introduction liminaire sera suivie d'une série de questions-réponses et ramassée de la note introductive par le directeur général du commerce et de la consommation, la concurrence, M. Bougarda Guiloumbia. Sans tarder, nous avons l'honneur d'inviter M. le ministre à introduire ce point de presse. Je vous remercie. Monsieur le ministre, c'est tout. Merci beaucoup. Merci à tout le monde. À l'entame de mes propos, je tiens d'abord à vous remercier pour avoir fait le déplacement et répondu à notre invitation. Lors de ma précédente conférence de presse tenue le 10 septembre 2021, j'avais promis de vous rencontrer régulièrement pour faire le point de l'état d'approvisionnement du pays en produits de première nécessité, présenter l'évolution des prix, des prix des produits de première consommation d'abord, et aussi parler des effets considérables que le gouvernement est en train d'entreprendre pour essayer d'atténuer les prix, la hausse des prix des produits de première nécessité, afin de donner des informations certainement beaucoup plus fiables, contrairement à ce qui court comme rumeurs sur les réseaux sociaux. Plusieurs facteurs endogènes et exogènes menacent l'approvisionnement de notre pays. Au plan national, la persistance de l'insécurité des conflits en plusieurs endroits dans le centre et le nord du pays perturbe les circuits de commerciaux intérieurs. Cette situation, couplée à la baisse de la pluviométrie ou son arrêt précoce par endroits, laisse planer de fortes incertitudes dans l'atteinte des objectifs de la campagne agricole en cours en termes de disponibilité alimentaire. Les offres de céréales sur les marchés ruraux suivies par l'Observatoire du marché agricole suffisent à peine à couvrir les demandes des collecteurs des marchands et des marchands en ce début de démarrage de récolte. Au titre des facteurs exogènes,
notre pays qui importe 70% de ses besoins alimentaires reste vulnérable aux perturbations du marché international. Ainsi, la reprise des activités économiques après une année 2020 marquée par l'adoption par plusieurs pays des mesures de riposte visant à contenir la pandémie de à coronavirus se caractérise par une forte demande mondiale des produits de base, créant une vive tension sur les prix mondiaux des matières premières. Mesdames et messieurs, ainsi, malgré l'adoption par le gouvernement de transition des mesures d'incitation fiscale au cordon douanier en réponse aux effets de la Covid-19, les opérateurs économiques retenus n'arrivent pas à effectuer à souhait leurs transactions commerciales en raison de la rareté des conteneurs, du renchérissement des prix des denrées sur le marché international et des frais maritimes logistiques. En effet, les importations effectuées durant les 3 premiers trimestres de 2021 ne correspondent qu'à 4, 10, 7 et 3 mois de consommation nationale, respectivement de riz, sucre, huile alimentaire et lait. À la date d'aujourd'hui, les stocks disponibles auprès des principaux importateurs sont évalués à 50 000 tonnes de riz, 33 000 tonnes de sucre, 6 000 tonnes de lait et 8 000 tonnes de huile alimentaire, ne couvrant que respectivement 17, 58, 60 à 20 jours de consommation nationale. Mesdames et messieurs, l'inadéquation entre la forte demande mondiale des produits de base et l'offre mondiale qui stagne couplée au renchérissement du coût des fret maritimes et de la logistique, indisponibilité des bateaux, raréfaction des conteneurs, engendre l'augmentation de leurs coûts mondiaux. Ainsi, le coût du sucre s'établit à 502,2 $ la tonne, en hausse de 12% par rapport au mois de juillet 2021. Celui de l'huile alimentaire est à 1256 $ la tonne, soit une augmentation de 21% comparativement à son niveau du mois de juillet 2021. Le blé et le riz, tout comme l'huile, le sucre, connaissent des hausses de 33,13% et 4% par rapport à l'année passée, cumulant respectivement à 278,250 € la tonne et 360 $ la tonne. Mesdames et messieurs, ces différents marchés couverts par les services techniques du ministère de l'Industrie et du Commerce, les prix des produits de première nécessité relevés au cours de la semaine du 18 au 24 octobre sont en hausse par rapport à l'année dernière, à l'exception du sorgho et du lait en poudre dont les prix sont restés pratiquement stables. Ces prix sont également en hausse par rapport au mois passé, sauf ceux de l'aliment bétail et du lait en poudre qui sont pratiquement restés aussi stables. Depuis la suspension des opérations d'abattage subventionnées, la viande avec os est cédée entre 2800 et 3000 francs CFA sur les marchés de Bamako et de Kati, soit le niveau d'avant la subvention. Cependant, les matériaux de construction connaissent une tendance générale à la baisse. Le ciment qui était vendu à 120 000 francs CFA durant le premier trimestre 2021 est cédé aujourd'hui à 90 000 francs CFA la tonne, soit une baisse de 25%. Les barres de fer à béton de 6, 10 et 12 mm de diamètre qui étaient vendues à 750 francs CFA, 2150 francs CFA et 3150 francs CFA l'unité reviennent respectivement à 600, 1850 et 2850 francs CFA. Ici également, on note une baisse considérable dans ces matériaux. Mesdames et messieurs, cette situation peu reluisante affecte tous les pays du monde. Elle n'est pas seulement propre au Mali, qu'il soit développé ou en voie de développement. En dépit de l'enclavement du Mali et de son contexte sociopolitique difficile, la plupart des produits de première nécessité coûtent moins cher comparativement à certains pays de la sous-région. Je reviendrai dans les chiffres. À titre d'exemple, le sucre coûte 500 francs le kilogramme au Mali et vendu à 700, voire 800 dans des pays où transitent nos importations. Il en est de même pour le riz de brisure, l'huile alimentaire, le carburant, les matériaux de construction, la pomme de terre, les céréales sèches, etc. Cette situation dénote des efforts financiers considérables de l'État malien en termes d'abandon des droits de taxes au cordon douanier. Le gouvernement de la transition dirigé par le Premier ministre, Dr Choguel Kokala Maïga, sous la présidence de son Excellence le colonel Assimi Goïta, chef de l'État, poursuit la mise en œuvre des mesures de mitigation de soutien au pouvoir d'achat des populations,
Parmi ces mesures, on peut citer mesures d'ordre commercial, la détermination du prix plafond du sucre dans le cadre du programme de jumelage, la fixation des prix indicatifs plafond du riz, brisure, non parfumé importé de l'huile alimentaire en exécution d'un programme de réduction de la base taxable à 50% au cordon douanier. Application des prix consensuels du pain, de la farine boulangère et du ciment à travers la signature d'un protocole d'accord. L'homologation du prix des hydrocarbures par un mécanisme de prise en charge des différentiels du coût de revient du gaz butane et de la modulation du taux de la taxe intérieure des produits pétroliers TIPP et de la valeur en douane des hydrocarbures. Négociation des marges des grossistes, surveillance du marché pour faire respecter les prix convenus. Les mesures sociales, il y en a parmi tant d'autres, la distribution des vivres et d'aliments bétail, le transfert monétaire, le financement des travaux à haute intensité de main-d'œuvre, le financement des activités génératrices de revenus, l'augmentation des salaires, la réforme des pensions de retraite, et ainsi de suite. Mesdames et messieurs, s'agissant de la filière farine et pain, le prix du pain fait l'objet d'un consensus entre le gouvernement et l'ensemble des acteurs du sous-secteur au sein d'un cadre de concertation mis en place à cet effet. En application du protocole d'accord signé le 30 mars 2021, le prix consensuel du pain aux consommateurs a été fixé à 250 francs CFA pour le pain de 300 grammes et 125 francs CFA pour celui de 150 grammes et celui de la farine boulangère à 20 000 francs CFA le sac de 50 kg au maximum. L'application du protocole a été interrompue le 1er novembre 2021 suite à une déclaration unilatérale d'augmentation du prix indicatif sur les réseaux sociaux par un groupe de boulangers mécontents de la fluctuation du prix de la farine aux boulangers. En réaction, mon département a pris des mesures de représailles pour maintenir l'ordre commercial et faire respecter les prix consensuels fixés. À cet effet, le cadre de concertation mis en place auprès de mon département, tout en condamnant cette attitude, a décidé de réunir prochainement pour examiner les préoccupations des acteurs en lien avec l'augmentation du cours mondial du blé. Et pour ce faire, je vous note ici et là que le gouvernement a fourni un effort immense et a dépensé plusieurs milliards de francs CFA pour atténuer les prix sur le marché et sur l'ensemble du territoire national. Nous allons continuer cet effort et c'est un message fort que le président de la transition nous a donné, c'est de maintenir le pouvoir d'achat des Maliens et faire en sorte que les marchés soient approvisionnés. Et je vous montrerai par là que jusqu'à présent, malgré tous les problèmes, nous faisons mieux et nous faisons partie des meilleurs pays qui donnent les meilleurs prix pour les consommateurs dans la sous-région. C'est ainsi, par exemple, si vous prenez le riz brisure non parfumé, pendant qu'on le cède à Bamako à 350, il est à Abidjan à 400 francs, à Ouaga à 400 francs, à Dakar 400 francs, à Conakry 320 francs. Ça, c'est des prix pour vous montrer jusqu'où nous faisons des efforts parce qu'on a laissé tomber certains droits douaniers sur le cordon douanier. Le sucre en poudre, pendant qu'il est cédé à 750 francs à Abidjan, 650 à Ouaga, 500 à Cotonou, 700 à Dakar, nous le vendons, nous le donnons à Bamako à 500 francs. Le lait en poudre, du moment où on le donne à 2750 à Abidjan, il est cédé à 2400 à Bamako, 2400 à Ouaga, 2600 à Dakar, 2500 à Lomé. Pour ce qui est de la farine boulangère, Abidjan le donne à 500, Ouaga 450, Bamako 400, Cotonou 400, Dakar 600. L'huile de palme, Abidjan le donne à 1100, Bamako à 1100, nous avons à Ouaga 1300, Cotonou 1200, Dakar 1400, Lomé 1000. Et la viande de bovine, nous avons à Abidjan 3500 le kilo, Ouaga à 3500, Cotonou 3000, Dakar 3600, Lomé 3000, Conakry 3000 et Bamako 2800. C'est pour vous dire qu'en termes de prix sur les marchés, le Mali fait mieux que beaucoup d'autres pays. Et ça, c'est dû aux efforts considérables que le gouvernement est en train d'entreprendre. Et nous sommes en train d'anticiper encore sur l'ensemble des problèmes pour essayer de satisfaire la demande sur le marché, sur toute l'étendue du territoire national. Je vous remercie. Donc, merci. Par rapport à l'ordre
La première question, comment pourrons faire pour essayer de créer l'ordre sur le marché? Bon, je pense que nous sommes en train de... Je l'avais dit la fois dernière, nous sommes tous interpellés par rapport à cet ordre sur le marché. La Direction générale du commerce et de la concurrence, qui a la mission de contrôle et de surveillance des prix, ne peut pas à elle seule couvrir tout le territoire national. Et nous avons demandé le concours des uns et des autres, que vous soyez journalistes. Nous sommes d'abord tous consommateurs, et l'ensemble des consommateurs, si on peut nous aider à dénoncer partout où il y a des pratiques qui vont à l'encontre de ce qui a été fixé, comme prix, par exemple, là où l'État fait des subventions, il met son argent, on ne peut pas accepter que des individus se permettent unilatéralement de fixer les prix ou de faire ce qu'ils veulent. Et ça, la Direction générale du commerce est en train de faire de son mieux pour essayer de punir, de les identifier, de punir et aussi de redresser la situation. Ceci me ramène à la question des boulangers. On était dans cette salle avec les boulangers le mardi passé, pas ce mardi, l'autre mardi, pour voir l'état des lieux, des prix et de l'approvisionnement du marché par rapport au blé. Il y avait tous les acteurs ici, les meuniers, les boulangers, la société civile en termes des consommateurs et d'autres acteurs. Il a été convenu, après analyse de la situation, qu'il n'y avait pas une nécessité d'augmenter le prix du pain parce que les meuniers du Mali, malgré que le blé coûte excessivement cher sur le marché, ont décidé de ne pas augmenter le prix. Donc s'il n'y a pas d'augmentation du prix du blé, il n'y a pas raison pour les meuniers, pour les boulangers d'augmenter le prix du pain. Mais malheureusement, unilatéralement, pendant le week-end, nous avons vu sur les réseaux sociaux qu'une partie de ces boulangers a décidé d'augmenter le prix sans se concerter dans ce cadre. Et c'est là, j'ai dit qu'il n'en est pas question que unilatéralement, une partie de ce protocole, parce qu'il y a un protocole qui a été signé entre le gouvernement et les différents acteurs, les meuniers et les boulangers. Il n'en est pas question pour nous de voir que des individus peuvent se dissocier de ce protocole et décider qu'ils vont fixer le prix à leur aise, comme si de rien n'était. J'ai dit qu'il n'en est pas question, on a arrêté. On les a ramenés ici devant les mêmes meuniers pour dire pourquoi vous avez augmenté. On a fait les structures de prix. Elle est là, cette structure. C'est un débat et ce n'est pas le ministère qui l'a fait, ce n'est pas la Direction générale de la concurrence. Ça a été fait par l'ensemble des acteurs. Les différents scénarios qui se présentaient, c'est que jusqu'à 22 000, le sac de farine, le boulanger peut vendre son pain à 244 francs sans perdre. C'est là. Mais on se dit qu'aujourd'hui, on doit essayer d'apporter sa contribution à la construction nationale. Ce n'est pas tout le monde qui doit s'élever. Si on permet à ces gens de fixer unilatéralement les prix, ça va devenir l'ouverture à du désordre et ça, on ne peut pas l'accepter. On va sévir. Et j'ai dit, celui qui vendra à 300 francs ou qui sortira de ce cadre, il va s'exposer à la réglementation. Et c'est ce que nous avons fait. Ils ont vendu à 300, j'ai dit, tous ceux qui ont vendu à 300, on ferme les boulangeries. Et on arrête les boulangers. Parce qu'ils ont failli au contrat et au protocole qui les liait avec l'État. Parce que l'État a fait fi, il a laissé tomber certains de ses droits pour rendre disponible cette farine sur le marché et la rendre à un prix accessible. Il n'en est pas question pour que d'autres personnes puissent disposer comme ils veulent et fixer des prix. C'est ce qui s'est passé avec nous, entre nous et les blancs. Et c'est pourquoi j'ai dit, je n'ouvrirai pas ces boulangeries tant qu'ils ne sont pas revenus sur l'ancien ordre sur lequel nous nous sommes entendus ici au cours du protocole pour revenir au prix initial qui est 300 francs, 250 francs le kilo, la miche de pain de 300 grammes et 125 pour celle de 150 grammes. Donc c'est ce qui s'est fait. Mais ici au ministère de l'Industrie et du Commerce, nous sommes ouverts. J'ai dit, même le mardi prochain, je convoquerai encore les acteurs. Nous allons voir les structures des prix. Nous allons communiquer avec nos concitoyens pour montrer la réalité des choses. Il y a des choses que nous ne maîtrisons pas, que le pays ne maîtrise pas. La Covid, elle n'est pas notre responsabilité. Les prix à l'international, ce n'est pas la responsabilité du pays. Mais ce que nous devrons faire pour essayer de rendre disponible, rendre accessible, c'est ce que le gouvernement a fait. Il a failli, il a laissé tomber un certain nombre de droits, de taxes et de douanes sur l'importation
de certains produits de première nécessité pour les rendre accessibles sur le marché. Donc, par conséquent, nous allons continuer cette politique de rendre disponibles et accessibles ces produits de première nécessité. Donc, voici ce qui s'est passé entre nous et voici aussi toute la difficulté du contrôle du marché, de créer l'ordre dans le marché. Mais vous êtes tous interpellés pour jouer ce rôle parce que c'est un rôle citoyen, de patriotisme. Il y a aussi ce patriotisme économique. Il faut qu'on se sacrifie. Si nous voulons vraiment être souverains, être indépendants, s'assumer, il va falloir aussi qu'on fasse... On ne va pas seulement essayer de parler, voici mon droit, voici mes obligations, mais on a aussi beaucoup de devoirs aujourd'hui, on a beaucoup de sacrifices à faire pour que le pays soit, surtout pendant toutes ces périodes, on n'a traversé que des crises. Et je ne vois pas comment est-ce que les citoyens puissent profiter de cette crise pour essayer de s'enrichir et puis venir appauvrir ou paupériser une partie de la population. On ne l'acceptera pas. Donc ça, c'est par rapport à la première question. Est-ce que la comparaison des prix est pertinente entre les différents pays? Moi, vous savez, moi, je ne suis pas un commerçant, mais la loi du marché, elle est claire. Hein? C'est le prix de revient, le marge bénéficiaire et le prix de vente. Et ça doit être en principe, si vous regardez les amplitudes de différence sont énormes entre ce qui se fait à Abidjan, où il y a le port, où ils produisent même s'ils ont beaucoup de salaire. En tout cas, sur le plan économique, ça s'explique. Ce n'est pas normal que malgré notre enclavement, malgré les transports que nous faisons, malgré tout ce qui se fait, nous arrivons à donner mieux que certains pays, même si nous sommes les moins payés. En tout cas, ce n'est pas une petite prouesse, c'est une grosse prouesse et ça montre jusqu'où le gouvernement s'investit pour rendre disponibles ces produits de première nécessité. Moi, je pense que la comparaison va rester toujours pertinente, hein, elle va toujours rester aussi scientifique. Elle est scientifiquement, on peut prouver par les amplitudes la différence entre les salaires et puis les hausses de prix. Ça s'explique, il n'y a aucun problème à ce niveau. Est-ce que la situation avec le Sénégal est rétablie? Bon, avec le Sénégal est un pays frère. Quand on avait eu des petits problèmes d'approvisionnement, j'ai effectué effectivement une mission avec le président de la Chambre de commerce et nous avons vraiment eu une oreille attentive et une attention particulière des autorités du Sénégal et aussi des opérateurs économiques qui nous ont facilité un certain nombre de choses et nous sommes en train de vivre les effets de cela. Aujourd'hui, le ciment est presque moins cher. On est à 90 000. Au moment où on partait, c'était 120, 130 000 sur le marché. Donc, le marché, l'offre est là. Et c'est grâce aussi à l'ouverture. Il y a eu des petits problèmes qui existent entre les pays, mais la volonté des deux pays à se passer tous ces problèmes, on a réglé. Et le commerce a continué, le transport a continué. Les échanges sont toujours là entre nous et le Sénégal. Et je pense que ça va continuer aussi. Le président de la Chambre de commerce pourra en parler s'il a des éléments à donner. Est-ce que la situation... Bon, le kilo de sucre. Bon, je ne sais pas, en tout cas, nous, officiellement, le kilo de sucre est fixé à 500 grammes dans le cadre du jumelage. Parce que s'il y a à 500 francs CFA, s'il y a d'autres prix, c'est pourquoi nous avons dit, vous nous aidez. Si des gens le vendent à 600, à 550, à 700, nous sommes prêts à servir parce que ce n'est pas normal. Si je vous donne la structure du prix, vous allez trouver que ce n'est pas normal de vendre à ce prix. Ça, c'est le sucre local qu'on a produit ici sur notre territoire. Donc, pour nous, hein, les gens ils ont toujours la tentation de partir vendre, de faire des surenchères, parce que nous avons des moyens limités de couvrir tous les territoires. Mais comme je l'ai dit, l'ensemble des citoyens, l'ensemble des consommateurs, et vous, les journalistes, vous pouvez nous aider dans cette lutte. OK? Ça aussi, je pense si le directeur général du commerce pourrait apporter après des réponses ou d'autres éléments de réponse sur ça. Quelles sont les dispositions pour que les produits de chez nous ne sortent pas? Bon, je pense que ça, c'est une question récurrente chez nous. Nous avons 7 frontières et parfois, c'est pas... Vous savez, vous connaissez notre contexte, on fait un effort énorme pour essayer de conserver le maximum possible ce que nous produisons chez nous. Cet effort va continuer. Surtout cette année, je pense que les uns et les autres sont conscients de mieux gérer encore les stocks parce que les récoltes ne seront pas comme celles de l'année dernière à cause des pluviométries qui n'ont pas été favorables et aussi à cause de l'insécurité. Je pense qu'on va aussi fournir de l'effort par rapport à cet élément. Je pense que c'est l'ensemble des questions qui m'ont été posées. S'il y a d'autres questions, je suis prêt à m'apprêter. Sinon, j'aimerais avoir une séance en Bambara hein, pour nos auditeurs aussi en Bambara, pour la plupart des Maliens. Hein.
ministre ka yamaraya kɔnɔ ne bɛ fɛ ka ne bɛna kana kuma mun fɔra ka se ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bakurubaya la ni ɲɔgɔn ye n'a bɛ fɔ o ma conférence de presse ministre ka kuma la a y'a fɔ ko nin bɛna kɛ laada ye a tun ye layiru di aw ma yan le 10 septembre an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka kuma sɔngɔko ale ni jamana yɛrɛ dayirimɛ min bɛ na an ka jamana kɔnɔ n'an bɛ min bayɛlɛma donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ a ye kuma kɛr'o kan le 10 septembre a tun ye layidu d'aw ma ko ni ala sɔnna ma kuma ni kuma a b'aw wele ka se ka aw baro ɲɔgɔnya kow bɛ cogo minnu na donc an b'o o de kɛnɛ kan donc n'i ye a ta k'a lajɛ ministre ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko lahala min bɛ yen sisan nɔ n'o ye an ka magoɲɛminɛnw olu sɔrɔli ko ale n'u sɔngɔko la donc gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ bi o gɛlɛya tɛ Mali kelen kun kan nka gɛlɛya dɔw fana bɛ yen nɔ olu ye anw yɛrɛ ka sokɔnɔ gɛlɛyaw ye donc o gɛlɛya ninnu minnu bɛ yen o kama minɛn dɔw sɔrɔli o bɛ ka gɛlɛya minɛn dɔw fana sɔngɔ o bɛ ka yɛlɛ ka sɔrɔ mɔgɔ nɔ tɛ o gɛlɛyaw la a y'i da tu ɲinan yɛrɛ samiya la parce que n'i y'a jateminɛ an ka dayirimɛ fanba a bɛ bɔ an ka ɲɔw n'an ka malow ni an ka tigaw n'an ka balow de la bon samiya daminɛ cogo a fisayara kosɛbɛ nka a nana se waati dɔ la sanjiko gɛlɛyara dugu dɔw la yɔrɔ dɔw la donc o kɛra jɔrɔku ye dɔɔnin filanan fana ye min ye o ye lakanabaliya min b'an ka jamana kɔnɔ o dogolen tɛ mɔgɔ si la donc o kɛra sababu ye sɛnɛkɛla caman y'a sigiyɔrɔ labila bon ni sɛnɛkɛla kɔni t'a ka foro kɔnɔ donc ɲɔko ale ni kabako ni kulubalilakaw ta o ko bɛ gɛlɛya donc a y'i da t'o la k'o walawala o y'an yɛrɛ ka sokɔnɔ ko ye an k'an k'an sigi min kan ale ni gouvernement bɛ ka jateminɛ kɛ ko minnu kan o y'o dɔ ye gɛlɛya fan dɔ fana jumɛn ye ni an ɲɛ b'o o natɔ la o ye diɲɛ yɛrɛ lahala cogo ye bi parce que a ma dogo mɔgɔ si la ko 2019 n'a b'a dɔn covid-19 nin ale ni 2020 bana min nana diɲɛ kɔnɔ a kɛra ka dankari fɛn bɛɛ la donc an bɛ waati min na sisan nɔ bana bɛ ka taa mɔgɔw bɛ ka taa ni ka segin daminɛ usines bɛ ka dayɛlɛ o waati yɛrɛ yɛrɛ de jago sira fɛ o de ye gɛlɛya yɛrɛ nakun ye priko la o de ye gɛlɛya na waati a y'o fana fɔ ɲɛna k'a fɔ ko mun bɛ na n'o gɛlɛya ye parce que usines bɛɛ mana dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ bayɛlɛmalikɛla bɛɛ mana kɛ dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ olu mago bɛ matière de la ka baara kɛ matière min a bɛ fɔ o de ma ko offre o bɛrɛ ma sɔrɔ salon donc a bɛ kɛ cogo di bɛɛ b'i firi min bɛ yen nɔ o kan donc ni bɛɛ y'i firi o kan sisan nɔ dɔrɔn sɔngɔ bɛ yɛlɛ a misaliya ye jumɛn ye a m'o fɔ mais ne yɛrɛ b'o fɔ pour que a ka faamuya n'i ye alikama ta k'a lajɛ alikama ɲana o mois de juillet tun b'a sɔrɔ alikama bɛ sugu la an yɛrɛ kɛ to ka protocole sigi an y'a jigiya k'a fɔ ko n ko alikama bɛ na kɛ sugu kɔnɔ donc a bɛ nɔgɔya mais mun nana n'a gɛlɛya ye parce que bɛɛ y'a ɲini ɲɔgɔn fɛ hali minnu b'a sɛnɛ olu y'a ɲini i n'a fɔ Chine président m'i da to a la ale b'a kalama Chine ye quantité min demandé ɲina pour que ka se k'u ka parce que Chine bɛ sogoko de ka d'olu ye n'o ye lɛsogo ye donc u y'a caman sa ka a d'u ka fɛnw ma walasa u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na donc n'o kɛra dɔrɔn ɲinini mana caya ka tɛmɛ min bɛ yen dɔrɔn kan dɔrɔn a sɔngɔ bɛ yɛlɛ donc o de la alikama gɛlɛyara donc a y'i da t'o la walasa ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen parce que ni mɔgɔ y'a dɔn ko gɛlɛya min bɛ yen nɔ a b'a ka gɛlɛya faamu donc a bɛ se ka dɔ fara cɛsiri kan an bɛ cɛsiri min demander a b'a fɛ o fana ye gouvernement ka jɔyɔrɔ de ye
donc a y'olu fɔ kosɛbɛ a ko o bɛɛ lajɛlen ta kɔfɛ gouvernement y'i jɔ a jɔyɔrɔ la parce que sɔngɔ ka yɛlɛni mɔgɔ tɛ se k'a bali faut que mɔgɔw k'a faamuya mɔgɔ si tɛ se k'a bali Mali kelen tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔw bɛ télé u bɛ internet la hali jamanaba minnu n'olu bɛ yen nɔ an ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba de b'olu kan mais n'i y'a ta k'a lajɛ an ka gouvernement sera ka cɛsiri kɛ fɛn damadɔw bɛ yen misaliyala n'i ye carburant ta k'a lajɛ kɔsa in na Faransi ye fɛn di 20 di bɛɛ ma euro wari la walasa dɔ bɛ se ka fara o kan n'i y'olu ka carburant sɔngɔ la k'a fɔ ko depuis crise daminɛna anw ta foyi ma fara a kan an bɛ se k'a fɔ k'o ye Ala tanu ye mais o ma sɔrɔ fu la o gouvernement jɛra a ka hakɛw de kɔ depuis o waati parce que gouvernement b'a lajɛ kuma o kuma ni dɔ farala carburant kan kɔfɛ min farala a kan gouvernement b'o ta a b'o o yɔrɔ ta ka bɔ a la donc pour que an ka carburant sɔrɔ donc a y'i da tu gouvernement ye cɛsiri mun kɛ walasa nin ko dun bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamana kɔnɔ jamana min bɛ kɛlɛ la guerre la jamana kɔnɔ jamana min mago bɛ k'a denw bila ka taa école la k'a denw furakɛ an yɛrɛ bɛ ko Mali kura ka élection kɛ ka fɛn caman kɛ gouvernement y'i jɔ gouvernement de transition nalen ale depuis ale bɛ yan mesure minnu taara n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ miliyari caman de gouvernement jɛra a kɔ a kun kan ka wari mun minɛ ale bɛ jɛ a kɔ pour que a sɔngɔw bɛ se ka t'u nɔ la donc a y'i da t'o la k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna a tilara ka yɔrɔ dɔ fana fɔ ko bon Mali kɔnɔ an kan ka Ala tanu c'est vrai an ka sɔrɔ a man bon mais n'i ye jamanaw ta k'a lajɛ an ni minnu ka sɔrɔ ye kelen k'u fana ka sɔngɔw lajɛ parce que an bɛ jamana kelen bɛ yen nɔ o bɛ n'a fɔ anw sina de an bɛɛ b'an ɲɛ jɔ o la o jamana mɔgɔw ka sɔrɔ ka bon mais jamana tɔ minnu fɔra Afrique de l'Ouest an n'olu ka sɔrɔ man jan ɲɔgɔn na mais n'i y'a ta k'a lajɛ ka sɔrɔw lajɛ ka sɔngɔw niveau lajɛ i b'a sɔrɔ anw ka fisa ni yɔrɔ caman ye minɛn dun bɛ bɔ olu fɛ yen nɔ ka se anw fɛ yan donc ɲininkali kɛra o la ko ministre ye o jaabi cogo ɲuman na nka ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn hali ani minnu ka sɔrɔ ye kelen a k'olu ka prix lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka fisa n'olu ye olu ka surun kɔgɔjida la ka tɛmɛ anw kan minɛnw bɛ bɔ yɔrɔ min na donc o n'a ta bɛɛ min ye jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔ yɔrɔ fana ye parce que n'i y'a mɛn ko vie chère an delila k'a fɔ yan vie chère tɛ ta prix dɔrɔn kan i bɛ sɔrɔ min kɛ a bɛ deli ka minɛ hakɛ min sɔrɔ n'o ka sɔrɔ tora a nɔ la ni minɛnw sɔngɔ yɛlɛnna hali fitinin dɔ i b'a ye vie chère i b'a ye ou bien ni dɔ farala ni dɔ bɔra i ka sɔrɔ la donc i b'a dɔn ko vie chère bɛ yen anw fɛ yen nɔ a fila bɛɛ de nana ɲɔgɔn fɛ o de nana ni gɛlɛya ye minɛn dɔw n'an mago bɛ se olu ma olu sɔngɔ yɛlɛnna an bɛ sɔrɔ mɔgɔ caman tun bɛ sɔrɔ min kɛ o fɛn la caman ka baara tiɲɛna caman tun bɛ bɔ du fɛn na ka taa sugu la i bɛ na ni 300 i bɛ na ni 200 ye o tɛ sɔrɔ bilen donc a bɛɛ tɛ sɔngɔ yɛlɛnni ye i y'a ye fo mɔgɔw k'o de faamuya maintenant pour que ka sɔrɔ di mɔgɔw ma bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ gouvernement ye jija fana k'o la o de a bɛ fɔ olu ma les mesures sociales a ye baarakɛla caman bɛ yen an ka mɔgɔw caman tɛ baarakɛla ye saratala ye sinon fonctionnaire b'a kalama k'a fɔ dɔ farala sara kan donc o kɛra sababu ye n'i y'a ye 100 siri la dɔ farali ka sara kan k'a ye min farala sɔngɔ kan n'i y'a bila minɛn kɔnɔ gouvernement ye dɔ ta i ka gɛlɛya la mais mɔgɔ caman t'o ye o bɛ sɔngɔ in dɔrɔn de min farali ka sɔngɔ kan o de kɛ kun ye walasa k'o fɛ gouvernement y'a ye fana k'a fɔ yɔrɔ dɔw la gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan a ye balo d'u ma pour que k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko gouvernement ma sigi ka nin ko in filɛ mais kunnafoni dibaliya kama ale ni kunnafoni sɔrɔbaliya kama mɔgɔw hakili la k'a fɔ gouvernement sigilen don a tɛ foyi la or n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ k'a ni jamana tɔw comparer an b'a dɔn k'a fɔ vraiment an ka gouvernement kan ka fu parce que dugu dɔw jamana dɔw la olu ma foyi k'u ka mɔgɔ ye u y'a fɔ dɔrɔn u ka sɔrɔ ka bon donc ministre y'i da t'o la k'o walawala a ko nin bɛɛ kɔfɛ gouvernement ma sigi a ma jamana kɔnɔdenw to yen a ɲɛ bɛ nin ko ninnu na nin gɛlɛya min natɔ la
gouvernement bɛ ɲɔgɔn ye o la ministre ka kuma laban kɛra o ye ko don o don a bɛ daminɛ aw ka nin ɲɔgɔn ye yɛrɛ la k'aw wele aw minnu ye kunnafonidilaw ye k'aw lasɔmi k'a fɔ ko an bɛna waati min na nin a waati bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya nka gouvernement sigilen tɛ don o don ministre ni a bɔɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn ye walasa k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabaliw menaces minnu fɔra nin ye u bɛ se ka kunbɛn cogo di walasa k'a nɔgɔya mɔgɔw kan a tɛ se ka ta ka bɔ yen mɔgɔ b'a f'i ɲɛna ko gɛlɛya min natɔ filɛ nin ye gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi k'i b'a ta ka bɔ yen ko i n'a fɔ a tɛ yen i ma tiɲɛ fɔ i ka jamana kɔnɔdenw ye mais i bɛ fɛɛrɛ ni dabali de kɛ walasa minnu fanga ka dɔgɔn ni bɛɛ ye les plus faibles olu a ka nɔgɔya olu ma donc gouvernement b'o de fɛɛrɛ tigɛli la n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ ministre y'a fɔ a b'o baara la duguma ani jagokɛlaw walasa minɛn kana dɛsɛ dugu kɔnɔ walasa u bɛ se k'u ka baaraw continuer a bɛ fɔ min ma ko risque politique bɛɛ b'a dɔn a ye risque mesurer économie na c'est-à-dire ni jamana bɛ gɛlɛya la dɔrɔn jagokɛla si tɛ sɔn ka baara kɛ bilen u bɛ t'u ka wari bila fan wɛrɛ fɛ bɛɛ b'a ka programme d'investissement ni programme de d'importation bɛɛ b'a jɔ jamana bɛ crise la a bɛ ten de parce que an yɛrɛ b'a fɔ ko nafolo tɛ mankan fɛ donc mɔgɔw bɛ taa n'u ka nafolo u tɛ baara kɛ n'a ye u b'u ka usines fermer u b'u jɔ fɔlɔ u k'a lajɛ mais gouvernement in confiance min b'a kan crise an bɛ crise politique la mais o bɛɛ la activité économique bɛ k'a daminɛ donc o bɛɛ fana kan ka fara gouvernement ka jɔyɔrɔ kan mɔgɔw tɛ min kalama danaya min bɛ gouvernement in kan donc o ministre y'i da tu o la mais aw ye mɔgɔ faamuyalen fo aw k'a dɔn k'a fɔ o fana tɛ sɔrɔ ni effort ba tɛ ni ɲɔgɔn ye baw tɛ donc o mun filɛ nin ye a y'o de fɔ n'o ye mesure d'anticipation ye k'a bɛ ɲɔgɔn ye o la ko ni ala sɔnna a ma nin risque minnu filɛ nin ye ale n'a jɛɲɔgɔnw ministre de l'économie ale ni ministre de l'agriculture u bɛ fɛɛrɛ ni dabali tigɛ don min na ni kɛwalew kan ka ta ka ɲɛsin nin ko ninnu ma a b'aw wele a b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna kuma la kuncɛyɔrɔ la o ye buruko ta fanfɛla ye a y'i da t'o la bon an tɛna se k'a fɔ k'an bɛ segin o bɛɛ kan mais ɲininkali minnu kɛra o la an bɛ fɛ k'olu ɲininkaliw jaabi an ni burutigiw ta gɛlɛya a sɔrɔla min fɛ o ye kow ma tɛmɛ o tɛmɛ sira fɛ kɔntɛ cadre ministre ye cadre sigi walasa ni gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan a bɛ lajɛ de donc bɛnkan min sɛbɛnna n'o ye buru bila 50 la ale ni 25 la o bɛnkan kelen de y'a jira k'a fɔ ni boulangerie bɛ taa sanni kɛ usine tigi fɛ yen donc a man ka tɛmɛ 4000 kan saki la bon ni prix ma tɛmɛ ni farine prix ma tɛmɛ fɛn kan 4000 kan bon a bɛ se ka gɛlɛya bɛ se ka kɛ boulangerie la mais o t'a to i bɛ bɔ ka se k'a fɔ dɔrɔn ko e bɛ prix yɛlɛma i bolo surtout n'i y'a jateminɛ ministre m'o yɔrɔ fɔ mais ni prix yɛlɛna farine prix yɛlɛna hakɛ min na pour que ka se ka o yɛlɛni o charge ta ka bɔ yen dɔrɔmɛ 10 tɛ o de la jateminɛ de bɛ kɛ a tɛ kɛ kunfɛ n'olu ka degun bɛ ta hali ni an bɛ sɔn augmentation ma an b'a fɔ a bɛ kɛ dɛ a bɛ lajɛ de a bɛ se ka yɛlɛ hakɛ min na mɔgɔ tɛ tu yɛrɛ ma k'a fɔ ko jamana organiselen kɔnɔ k'i bɛ bɔ dɔrɔn yɛrɛsago kɛ o de la a y'a fɔ a ma jɛ n'a ye donc a seginna a nɔ la a bɛ président fo o yɔrɔ la a ye da t'o la ko président yɛrɛ ye cisiriw kɛ mais a ka dayɛlɛnnen don min b'a to hali bi kumaɲɔgɔnyaw bɛ kɛ ka se ka faamuyali kɛ ni gouvernement bɛ se ka dɛmɛ mun lase ou bien ni partenaire tɔ minnu bɛ cadre kɔnɔ n'olu bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ pour que ko bɛ nɔgɔya boulangeries ma donc o fɛɛrɛ n'o dabaliw bɛ tigɛ sinon a mankan in waati la an bɛ ministre fo parce que a jɔ ko ni mɔgɔ man farin k'i jigi de ka farin parce que ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a fɔ a ye taa DGC a ka nin baara kɛ o de la boulangerie 20 fo ka taa se o kɔfɛ an ye boulangerie minnu sillonné minnu sanctionné na sur place o t'o la parce que sanction ye jumɛn anw fɛ yen nɔ texte de b'a fɔ n'i minɛna k'a sɔrɔ i m'a fɛ ɲangini min kan ka da i kan i bɛ amende sara bon ni i minɛna n'a lahala ka gɛlɛn an bɛ datugu fɔlɔ i bɛ segin i bɛna bureau kɔnɔ n'i nana
n'a PV ni fɛnw bɛ dressé a kɔfɛ yamara bɛ kɛ ka kangari da ye I kana segin a kan donc an y'o de kɛ ka caman datugu minnu tun ye nin kɛ wale jugu kɛ ne hakili la k'a fɔ kuma faama kɔni an sera ka ramasser a kɛ to bɛ nin ka salala bon aw bɛɛ ni tile ala k'an si hɛrɛ la misiri ye rencontre mun kɛ tan nafaba de don parce que nin baara in kɛmɛ o kɛmɛ aw 90 jɔyɔrɔ de aw ye ka mɔgɔ kunnafoni kunnafoni ɲuman na sini ni kunnafoni tɛ yen o de bɛ na ni gɛlɛya ye mɔgɔ mun tɛ baara mun na o de bɛ wuli bi ka t'i sigiyɔrɔ la ka problème ɲɛfɔ ka tila k'a solution fana fɔ ka sɔrɔ a tɛ foyi don a la ka mɔgɔ bila fili la donc ni ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ a bɛna a sun kɔrɔ ka ɲininkali kɛ kunnafoni mun bɛ d'aw ma o de y'a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ n'a ma to ka kɛ tuma bɛɛ dɔrɔn monsieur le ministre a bɛ na ni gɛlɛya ye parce que bi bɛɛ kɛra expert ye I ka domaine na I bɛ t'i sigi dɔrɔn problème bɛ cogoya min na k'a fɔ ka tila ka solution fɔ ka sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye bɛɛ b'a kalama Mali la kɔni 2012 ni bi cɛ gɛlɛya bɛ yan bɛɛ b'o kalama o ma dogo mɔgɔ la mais il faut reconnaître que 2012 ni bi cɛ foyi ma manqué yan Mali la ni état ye effort kɛ commerçant fana ye effort ba de kɛ ka fɛnw ɲini yɔrɔw la ka na n'a ye k'a bila yɔrɔ bɛɛ kɔnɔ quartier bɛɛ kɔnɔ dugubaw bɛɛ kɔnɔ cercle bɛɛ kɔnɔ arrondissement bɛɛ kɔnɔ ni mɔgɔ fagara militaire la caman fana fagara commerçant na k'u to ka baara kɔnɔ I n'a fɔ aw yɛrɛ fana b'a ɲɔgɔnna kɛ mun bɛ dun Mali la yan sukaro ani an ka sɛnɛfɛnw ani malo ale bɛ dun ka caya ka tɛmɛ dumuni bɛɛ kan dugu jɛ o jɛ buru ni sukaro ni an ka ɲɔ ni kaba ni saɲɔ ni malo ale bɛ dun ka tɛmɛ a bɛɛ kan siman ko fɔra c'est vrai que a bɛ don matière dɔ de la mais mun bɛ dun ka fa kɛ kuma in bɛɛ bɛ yen de a ma deli ka manqué a sɔngɔ ma deli ka yɛlɛ ka I n'a fɔ ka tɛmɛ I n'a fɔ jamana tobi cogoya min na pourtant mɔgɔw dɔw b'a fɔ ko comparaison I bɛ na n'a ye jamana dɔw fɛ frais d'approche extérieure o de ye ka bɔ port dɔ kɔnɔ ka se an ka frontière la frais d'approche intérieure ka bɔ frontière la ka se a jigiyɔrɔ la ka tila ka droit de douane fara a kan et o bɛɛ la aw b'a feere nɔgɔya la ka tɛmɛ aw bɛ tɛmɛ jamana mun kan fo mɔgɔ ka nin ta en considération ka taa ba la et certes état bɛ effort kɛ ka dɔw b'a ka droit la mais commerçants bɛ feere dɔw fana kɛ u tɛ tɔnɔ sɔrɔ u tɛ nin fɔ u ye u tɛ tɔnɔ sɔrɔ ciment camion kelen à titre exemple 400 de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ I bɛ 1 million de sɔrɔ a k'a la et hali n'i y'a jigi tuma dɔ k'a jigi ka yɛlɛ dɔrɔn I b'a sɔrɔ I ka tɔnɔ banna à titre exemple mais produits tɔ ninnu c'est des efforts extraordinaires monsieur le ministre secteur privé bɛ ka mun kɛ non seulement k'a maintenir a ka na a natuma la et a ka sɔrɔ nɔgɔya la mais fɛn dɔw bɛ yen le 25 mars 2020 Covid-19 nana yan a impact du bɛ ka na sisan diɲɛ bɛɛ olu bɛ ka santi maintenant n'o bɛ yen ka ban fo bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko dɔ de nana a nana diɲɛ bɛɛ de ma bɛɛ bɛ ka effort kɛ I ka yɔrɔ la et le gouvernement bɛ ka disposition ta ka mesure kɛ yen nɔ mais commerçants bɛ yen bi produit minnu bɛ sen na sukaro tulu nɔnɔ janvier février a bɛna yɛlɛ u bɛ ka juru ɲini bi k'a san k'a bila yen pour que a kana yɛlɛ dans 4-3 mois il faut s'attendre à une hausse mondiale parce que matière première bɛɛ la entre 30 et 40% dɔ yɛlɛla kan à titre d'exemple un conteneur de 20 pieds 3000 maintenant c'est 9000 a été sɔrɔ yɛrɛ dollars un conteneur de 40 pieds c'était 5000 6000 aujourd'hui c'est 18000 o ye jɔn nɔ ye o tɛ ni mɔgɔ nɔ ye a yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɛrɛ k'u n'a sini dɔrɔn CMK compagnie belebeleba dɔ de bɛ yen nɔ les gars achetaient 5 milliards de dollars a ye port couture de san États-Unis ka port couture san États-Unis a kama pour que se ka conteneur sɔrɔ ka jɛse yɔrɔ bɛɛ la conteneur bɛ taa diɲɛ yɔrɔ mun ka bon n'a bɛɛ ye entre Chine et États-Unis o de ka bon n'a yɔrɔ bɛɛ ye a taara san États-Unis c'est-à-dire que crise dɔ bɛ yen fo mɔgɔ k'a santi état bɛ se ka effort kɛ
mais 2012 ni biche 5 ye fly a to ye kelen au 5 le bon tora no borabo la bibine la seule ressource que l'État a aujourd'hui c'est des droits des taxes avec un effort que toi avec un clienté sara doka na boala sara doka faraka condition de vie aka améliorer ressources yor nta bolo nte ka défendre mais ka réalité de fond parce qu'il fait également bita ni awer défendre bolo doka fara droit ka doka fara impôt ka doka fara droit ka doka fara impôt ka et on mardi fait faraka donc ni il faut que on préparer ka faut ko ambe gele akono ko be ko la abse kana mais effort be ka ke vraiment mo ka santi mo ka santi effort be ka ke et côté be fait surtout commerçant Kounda. Voilà, merci beaucoup. Merci Bathily. Je pense que le message est très clair. Merci beaucoup. Nous avons aidé tout le monde. Je pense la prochaine fois je vais vous rencontrer encore pour discuter de comment on va faire le déroulé de tout cela. Je vous remercie encore une fois de plus. La séance est levée. Merci.